mɔgɔ bɛ se ka Ala ta cogo di ka Ala kumakan to yen. An bɛ diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn la, an si ma deli ka Ala ye, mais an bɛ ka Ala kumakan de bato. Jojo kuma e croquette bɛɛ de dɔn. N y'a bɛɛ dun kɛ. Ne bɛ e kɔnɔ wa? E sɔrilen tun bɛ so kɔnɔ ye. I tun bɛ mun de la ye? Ko ne ni Ala tɔ kelen de tun bɛ so kɔnɔ. Ko Ala tɔ kelen wa? A tɛ tɛmɛ nin kan. I ka fa ko kuma min kun fɔra n ye dɛ. Sisan de a bɛ ka juguya. E de la k'a mɛn yɔrɔ jumɛn ko tɔ kelen bɛ Ala la? Ko Ala tɔ kelen wa? Jɔn de bɛ Ala tɔ kelen ko kuma na? A sigilen tɛ ne. Fifi. Ala tɔ kelen tuguni? Awɔ kɛ. Papa o kuma na aw t'a kalama ko tɔ kelen bɛ Ala la wa? Fifi, n'i ka fɔ in tɛ. N bange de bi kɛ n ma deli k'a mɛn ko tɔ kelen bɛ Ala la. Wa papa, n b'a fɔ ye cogoya wɛrɛ la, a b'a faamuya cogoya min na. Ne tun bɛ kuranɛ kalan de la. Papa i m'a ye wa? E ni Ala cɛ kuranɛ kalan ni Ala tɔ kelen ye kelen ya? Ne ko aw t'a kalama ko kuranɛ ye Ala kumakan ye. Ne b'aw ɲininka, mɔgɔ bɛ se ka Ala ta cogo di ka Ala kumakan to yen. An bɛ diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn la, an si ma deli ka Ala ye, mais an bɛ ka Ala kumakan de bato. A ka kuma yɔrɔnin ye tiɲɛ ye. Ne t'a dɔn mɔgɔ bɛ se ka Ala sɔrɔ cogo di n'i banna a kumakan ma. Ala ko kuranɛ kɔnɔ k'an k'a dɛmɛ, ko n'an y'a dɛmɛ k'ale yɛrɛ b'anw dɛmɛ. Ala dɛmɛni tɛ ka wari d'a ma, Ala dɛmɛni tɛ ka sanu d'a ma. Ala dɛmɛni ye mun ye k'a dɛmɛ k'a ka kumakanw lase. O de y'a to ne y'a fɔ ko ne ni Ala tɔ kelen de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ. N'i b'i ka kuranɛ kalan, a bɛ i n'a fɔ i ni Ala de bɛ ɲɔgɔn fɛ. Baba, ne bɛ tafalabaga kuma tɔ kɛ. Kuma in giriyara ne kunkolo ma.